kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye ntɛnɛn juillet kalo tile 22 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase a balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sorigin do dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la arajo bɛnkan ale kuma so kɔnɔ 97 tɔmi kelen fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise sibiridonya tɛmɛlen a ye baarabolo welewele da kɛ a bɛ SOMAGEP SA maaw a b'olu ka baarabolo kofɔ n'o de ye ka ji labila du 100,000 Baɲango ye. Conseil national de la chambre des administrateurs des biens et agents immobiliers CNSAB u ye ka dɔn ka fɔ sibiridonya tɛmɛlen laselike ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma bourse du travail la. Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM a ma ɲɛyɛlikɛ u tun bɛ dɔnnibaaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ sibiridonya tɛmɛlen u dagayɔrɔ la Bamakɔ yan. Dɔnnibaaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisa daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. Ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise sibiridonya tɛmɛlen a ye baara welewele da kɛ ni o bɛɛ ka dɔn ka fɔ du 100,000 Baɲango olu ka ji sɔrɔli. Société malienne de gestion de l'eau potable SOMAGEP SA o maaw fɛ ni baara in kɛra bakɔ jikɔrɔni a kɛra fɛn min ka dɔn ka fɔ gouvernement ma ɲɛyɛlɛkɛ caman ɲɛna. Laɲini ye mun ye o de ye ka kurubɔn karilikɛ ka ɲɛsin baara ma n'o de ye du 100,000 Baɲango olu bɛ se ka ji lasɔrɔ cogo min na nɔgɔya la. Ministre min ɲɛsin bɛ jiko ani nti ma Sambu Wage a ko nin nafa ka bon kosɛbɛ k'a sababu kɛ maaya taalan ye i ka dɔn ka fɔ ji ye fɔ ji ka dɔn ka fɔ bɛɛ lajɛlen ka a lasɔrɔ o de kosɔn olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa nin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ko du 120,000 Baɲango olu de bɛna i ka dɔn ka fɔ branchement ninnu sɔrɔ 4,000 CFA wari la. Ministre ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ko nin baarabolo min filɛ nin ye ko nin ye jamana ɲɛma ale ka laɲini de ye jamanadenw olu ka lafiya o siratigɛ fɛ k'olu bɛna wuli ka jɔ kɛ yaasa a kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogo min na. Conseil national de la chambre des administrateurs de biens et agents immobiliers CNSAB bourse de travail la sibiridonya tɛmɛlen u ye laseli kɛ ka ɲɛsin dɔnnibaaru ɲininaw ma o de ye ka welewele da ka ɲɛsin jamana fangamarabaaw ma ko sariya bolo minnu bɛ yen nɔ k'u ka olu bato soko o lahalayaw la u ka fɔ la huissiers ani notaires olu bɛ u ka baara kɛ ni baara sariya bɛ minnu fɔ ye i n'a fɔ sariya bolo 0010 021 ANRM juin kalo tile 10 san 2010 ni o kɛra administrateur des biens de l'État agent immobilier a bɛ olu ka lahalayaw a bɛ olu kofɔ. Conseil national de la chambre des biens et agents immobiliers Musa Sori Kulibali ale ye ɲɛma ye a ka fɔ la a ko sariya bolo minnu filɛ nin ye ninnu kɔni ye sariya bolo de ye minnu n'u taara n'u kan ka waleya wa u kan ka bato i n'a fɔ u bɛ ɲɔgɔn dafa cogo min na. Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM a ɲɛmaw u tun bɛ dɔnnibaaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ sibiridonya tɛmɛlen u dagayɔrɔ la Bamakɔ yan ka ɲɛfɔli kɛ baara waleyataw la ani baara waleyalenw kabini san 2015 kana bila an bɛ donni minɛ i ko bi ani lakandabaliya mun bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na ani jamana kɔkan Libye, Algérie, Mauritanie, France, États-Unis a ɲɛmaw CSDM u y'a jira k'a fɔ ministre min ni o sigilen bɛ i ka dɔn ka fɔ Mali ani jamana wɛrɛ cɛ baara ma n'o ye Cɛbilen Daramɛ o ye wulili min kɛ ka taa Algérie jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyara Alger juillet kalo tile 16 ka taa bila tile 17 na ka taa malidenw lafasa minnu bɛ Algérie jamana kan k'u bɛ foli ni tanni ta ka ɲɛsin o ma kosɛbɛ ko baara caman kɛra ko nka ko tɔ belebelew fana bɛ yen u bɛna minnu sira ta ma. maa marifatigi bugunatigɛ dɔnbaliw olu de taara ka taa bi dugu dɔw kan i n'a fɔ Sokoto Nigeria ale kɔrɔnyanfan ka taa Worodugu yanfan fɛ a kɛra sababu ye maa 37 olu bɔnɛna u ni na ni kunnafoni ninnu dangɛnɛmayara kunungo u ka jamana fangamarabaaw fɛ Nigeria kɔni
u ko a kɛra mugujugu ci a kɛra arabadonya tɛmɛlen de ko nin kɔni ye bandiw de ye minnu taara ka taa baga sigida mɔgɔw ma k'u lajaba tan ko wa ko sigida mɔgɔw yɛrɛ de u yɛrɛ lafunu bolo koyi olu de y'u fasa ja u bolo k'a sababu kɛ marifanin minnu b'u bolo u y'u fasa ja n'o ye k'o de y'a to sugu ma se ka caya ka tɛmɛ 37 in kan ko n'o tɛ k'a kun dagusi bɛ bonya ka tɛmɛ mɔgɔw kan kosɛbɛ wa ko jamanadenw yɛrɛ ka farifoni ko de kɛra sababu ye k'a ko dansira la tan. Nin bɛ dan sigi bi la sulu la min labɛn nafasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila Maraka fama fɛ sorigin dɔ dɔgɔnɔkɛ fama k'ale to suya kɔlɔ la ni Ala ma an ka jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka fama ka journal Bambara ka kunnafoni jatara ka laselibaw an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛɛ sini ni Ala sɔnna a ma kunnafoni wɛrɛw olu kɛnɛ kan. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.